توكلت على الله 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 جنينجي سمع دلما صلى توكلت على الله وينبوني بدي فما أعلم توكلت على الله جونجي جيجي سمع دلما صلى توكلت على الله وكم جيجي ديك فما علي توكلت على الله دلي فيونا فما على دوئي توكلت على الله على جين ودابا فما على دوئي توكلت على الله أنا مديونا فما على دوئي توكلت على الله دلي فمتيكي دلي ما صدوئي توكلت على الله وكم ينجي سمع دلي ما صلى توكلت على الله على كلني فمتيكي دي ama fa nyana sangwa bela jele awni wula bamako dugu be ka giri mi nye saliye abeka doni mobili tayro jama be ka chaya ye an sotala o munu labele do ulu ko mi ka ta mobili nyini ka so sira mine sira be kai ka se ka ta so ni wati na amara ma ko ni tay dro ele ni nga se ka do bolu feno ko nga se ka so sira soro sew ka o fe mi nye kono tie ye ko ka fere nyini ola seli labe o fana bi sena burkina be ka o ka ibe no ye kapiteni ye franjala fanga nyema ko aka kene fosite ala so warena are tara jolidi amara sura kuma chama wora ibe tara jolidi ko do war ka o fe sanji ale ye gwa keme fla ani biduru ni wolon fla ko ni bela jilenga jie u ka gouvernement u ko ka wuli ka joka Senegal ka o fe mobili keme ko ku yurugura jamana kutigi ka baraka yoro la kube ka ulu mine kana nuye Kinshasa ka o fe ko goji sanfe bato do dafrila ma bisegi ode ni tora o sefe ko banki munu me États-Unis bi ko ado be ka geleya soro Erdogan nale Turki jamana kutigi ko abe Nations Unies deme ya sa be ka wuli ka jominke o be se ka sigi senga tugumina Israel fuka siri ale ka nko nunu na nale be ka wuli ka joge ka nyensi Palestine mabi obusaka bantu ko minye nanzara la ka ofesa ka kubdropu alebe damine bi Allemagne e ko sulu be nyoko soro Bayern ka dugula ote Bavière sawa kanu fana 2025 ko tirage ko kuma ko lu fora soni sisa yana nga wuli anata maka nga ofe maka che we ka dugulu dumani mo mayde na angan labe angana banga ta sawara sino e jawara bi ngana jabe banga ntoche don yanga kumala kuma ba ye ulada na akambe soni aiwa anwu ya fo awye ngo bamako konna na ngo mawte ga seli giringe amara ka damine juma jigi wati la kana se sisama kabini dugu jera mobilite ga soro ka bobo mako dafe mamunu ngo ko ubeta maningalawo asoro liga gele mita kitao asoro liga gele mita kayo asoro liga gele segune ato bela jele nima solika wili ite mobili soro ngazei ame anazerfu sabla garu konola ukalono ka ketugo sugumina okain ma ti dunga kega mobili fateu wa mobili mana wuli fana be sege fambela jinebe ma hakemba kono siraw fana kan fana mi ye fini tugu yo warantale no fambela jinefe ama fo ngala ko kanyeta yi anga flage aka saka be bana
angunye mi mamina ayo fana fere aya fere kale bina kabe kata umusangare ka hotel kerefala ina ku ka saga do be dowlo ko na no ka bo masina ka anta nyogona do be so no fla angon ta nyogona te so ro tuguni ko uka sagaw garabal ni mu karabal no an kerefa ya o bana pe yo frango ba yala likela rebe ka doga kare kono bo makoya warbe ka bo shioro de ka gele wala saka mararo ko de ka gele mo ko bulu bo mi nye tayru ye ulu fana kindo la ko kurame ka me ubulu o be ka to mo do be ka saka barake ambe dugo ke ni bela jele nga ke nye tay seli alaka musaka no ga ya ambela jele nyi mi nye demso nye ulu nye jibi saka chetugo mi baw ani somo ani demu uluka ko de ka gele seli ko la kosebe seli kala chogo demso ni muso uluka ko do kosebe ka tebe cheotaka nga minye ni danfarambale ni toche o ye la yai o la ya ko fana ni mo siri a do kuna dalibe dai ka de ko papa kenya te ya ko nunu nga sagala ka girega bone papa nyaba mbela atabulo de suno ni ngadi papa re ni ngeo yana le ga papa ngali funa kunye pet nine ebe ka feve fota papa ya ni mbeke ka teme ame dugo ke alsa alaka noya sewu ka ofe mi nye bara sigile no senga bara mi no bina na to kono chien damandombali obisaka ba sewu kono tugumi wuli ka jo kelo no ka nyefoli ke mawye je kulu mi be sanni abe fo ma ko Fédération Internationale Gynécologue Obstétricale maw somago uluni je kulu wero be no figo aleni somago nulu bela jelengro no ko bolo fanya nga sa ya sa segu konnana mawbe saka lakali nyefo be saka ke mawyena tugobi nyinye kono chien dando maliye ani kono chien ka wuli ka ki yeremate fere saka soro ola tugomina miye bara ngoni ye ayirala ka foko adamne na tarata temeni ka saka nyefo liga seguna lamini bela jelenye jereni wuli ga jo senfe mima to kono chien ale saka noga tugomina segu ana noka nduguna noka abulumana dugu bela jelena miye baginda ka ofeye samia ko adontugo ko abeka ke maw sagoyi miye senekelaw ye koko salo delem yu soro sonduguba tanyuma kata se olunu mbolo fara nu bela jelema sa nogo ko laja ko do berela miye dugudew ye ulu yere bu chesilim ngu yere ye fala kono nawla o fana ka laje ya sa mawni barake ulu bisaka lafiya tugomi bagina kaw were ka opibu maw fana ko lu fana wuli ka jola seneke tugo nyuma o bisaka sigi senga tugomi anya fa yana ngona la sonama sangaw fe ni kalo entle muga ani fla ana tle muga ani saba ferebina na ta sigi sa mi office de moyen bani ale seneke law soro be saka ke ala tugomi soro mi ni ma jogoba tugu ale ni setigo be saka na tugomi na oni opibu oluka be ya saka fere sigi senga barai anyama be mami mulosa o Isa Kante ale reye a directeur général ye abuluga jo ko me sera ya sa jerem nga atake sanga ofe ale bisaka ke tare tugomi biso ko bada na nege kanye kononto wati Burkina Franchela fanga nyema no ye capitaine Ibrahim ye ale wuli la kana garde hu goshi kaki ki wuli ki jo ka iraka chedo na ko minye bibara ye ko yanu ka bo ka pale konona na ka ko buta barakero la ko begati jolidi capitaine yere tari da ki jan ki sefla sene minye dogotoro sula ka nukuna no ni minamunu ye ulu sigira senga akoka ba nyini Burkina ka bela jelen feni wati na kelege cho wule no ku jowe ka bara mununke uku jija tuka suku bela so ka centre mbe no be joli ko kuna beka i joli di capitaine go ko joli di ko be fusa ya ko sabula minye kelege cho ye bi de gumi mbe uka ko so joli ko de ye ni maw jogina ni maw ye gele ya soro ni maw ka nga fraka operelu ko ni friend nu jani shiri ta joli ko amara o ko minye maw ma be sa Burkina kono kaba nyini bela jelen fe maw ka wuli école de wo sana yele kalanzo mawo minye burusu kono nawni togo dawlawo ko ale fleka wale ami nga so mara na niye ko beka ala dige amara ni wale ai akera jabiye ka be koma komi kunu ngo suro mawye min benege mo ka ke kuma jantigintan kuma somogontan ko mi ye capitaine ye
ko doyata ko enlevera enleveli ko sabula ko mugu do cira ka bo yoro do la kata se fanu la ko kabno mugu kan gwana ko maro ye captain ta ko ga bolnaye ko burkina ko ni jamana ko tigintano ni wachina ko mo ko ga nyuma ko la ko basigi ni fon teka ke o ga dugu kon nana ko tle flat mene na ko captain ko sorasido ya jaso ya sa ko kuma ba mauda peu Traoré ke ere bora bi kana jolidike katla kata ka bara hero la mugora nzomo nyino ti sama kumbo tugunu na mbora yi ambeta kono war ka ofi kono wari ko san koni te finga temewe ne san woni mana fi o jibi jigi amara nga chiefo nywanye sanji mejigi kono waro ti jigi onfea wa san kwa ye chieni badi ke ka baha uka dugu chama bebi uluye dugu soro gwa keme fla ani biduru ni wolovla ulu bela jirino ko ntara woyofe minye gwa keme ani binani sabaye o kara fako blay ka ofei gwa keme ani tani nani o ye bangolo ye ko nundam na kabini ni kalo entle kononto ko minye sanyi ko ninye ateka sirabla woyoli jibitani maw yotugo mabitanu ye tabtanu ga so yete so munun jolente ganye kioskunu tabalenu minye kufereli ko misenu nye aw ka logo ferero na ka chega ferero na ka fon ku banawu ka be ka bela jile salo ka taka ko jikono wadu oluga so chama yiri so yo jibika na ka cheka aba chere ka tanai iba fo ko so ma diri ka jo akenoka kumiye ko war gouvernement ale ko sa ko uku jija ka so jo simanso tol so join ko dabla ale gouvernement fana willa mamun ye gela soronna u kontara balo duma minye dala ono oye debenye yolo di safne carton tulu ale ni tolu mamun me nulu ga tolu fietara nulu ga tolu ye ani sima ya sa to komina obeso ka sigoro nulu la kana to komina ka usigi wale ya intemene ngo fe wolo fo fe uluka kuna fondi gafe menu wa ko liberation ale ko sega muntu be sena mobli keme mino ko ndragira jamana ko tiga baraka rola ko baro be na kadamina ko yi ko moblu be ka nyini kelengele ko ni wati na ko moblu do ko no sorola ko gendarmerie brigade fe ko enquête be sena mama baby Senegal kono ni faso ko nga moblu be bolo ko koni ko tsega nye ko wa ko mi nyini nyama fe u kana ndragi dola kata di makoro made ko fana ka fo akula sabula ko fanga nu fana problème ye munye ama mina amara kata di kasimma ko yanga mai ka kana ko yi a mobli keme ka bela jilenga che mobli keme ka chare parc présidentiel ya vide maki perdira dran aya amaran fe ka plaque ube ka nyini Burkina Faso ka fe minye uka kalande unye noye école de njole unye ulu tara ubnata irisila ka fe Burkina ale ko ale kay de ko faale ga centrale nucléaire sigi le hukumu konnana sa o ka demsanu munube nulu ye sana ele kalaunke technique ni chimie ni physique chimie nun ko hukumu konnana kulu demsanu do tara ulu gon mina ta fen ulu mina ta boloma dege nucléaire barala irisila ka ulu fe ma kun folo ma keme ani biduru demsanu na kulu mina to kalanga folo yani bara ere kana damina Burkina ere konnana République démocratique du Congo kono amara kurundo o dafrila o ka kobulu doka ni wa fama ko kwa kuru ngoni ma keme ani biolo vlade tumbe akono na minye u ka kobulu nyesa Kinshasa ere masmara no yu ka faba ye minye kuru ngoni anana dafri mamun su sera ka bo folo o ye ma biseginye nyini nu olube sena ya sa minye akobse ka don togomi o de la sa ko jamana kuntigi no ye Félix Tshisekedi ale ko kuna sangani tasi blake nko ina Malawi jamana kuntigi ale kunga panguru kunga ngata dugula oborama aka jamana kuntigi danga sa no solo shimilai ko ale ko ni ma kononto ulubi na panguru la ja panguru mbora uka fabala no ndi dongweye kate kabo Malawi konna na sa ko abetaga aradaru de ya nyini ka dese unana bwaga pamamina sa ya soro koni a extra bla peu uko panguru ma ka alaja ka segi ko ka segi kana ka faba konna na ya yira ka ko wati bina ko panguru be ka segi ko ke
fiɲɛw nana wuli min ye dibi ye o donna pilote kɔni ko in nana dɛsɛw la maaw bɛ fama ma tuma min na radar y'a sɔrɔ u bɛɛ lajɛlen kɔni u ka avion binna k'a bɛɛ lajɛlen walankata min ye jamanakuntigi ye ale kun kan ka taa Bahamas ani Suisse ale y'o bɔ a ma ka segin ka na ko n'Ala sɔnna ma maa minnu filɛ nin ye sa ko u kɔni bɛna tile 11 sanga u bɛna o kɛ u ye yaasa ka se ka sangafo kɛ min ye vice président ale n'a somɔgɔw bɛɛ lajɛlen ye o ko bɛ se ka lajɛ cogo min na Arabie Saoudite ko ka kɛ ni funteniba min bɛ maga nin waati in na ko olu bɛna na u bɛ ka baara min kɛ climatiseur k'u bɛ ka n t'a dɔn m'a f'i ɲɛna cogo min na sanji minɛnan belebelew u bɛ k'olu de dilan climatiseur bɛ minnu kɔrɔ ko nɔn tɛ ko hiji ko ɲinan funteni k'a bɛ maaw mɔ ko fɛɛrɛ min bɛ ka sigi sen kan min ye waati yɛlɛma kunbɛlinanba dɔ fana don ko ni Arabie Saoudite sera ka nin kɛ ko k'a sɔrɔ ko kɔlɔlɔma y'a ko la ko sabula k'o fana ka fɔ ko bi ko Arabie Saoudite kɛlen don ka min kɛ maaw tun bɛ fɛn fɛn kɛ u bolo la n'o ye wusulan dɔw ye yɔrɔ furan dɔw tun bɛ yen min ye bɔlɔnba dɔw olu la kɔlɔsili tun bɛ yen k'olu bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ mansinw ye bi ko yalama maa de t'u bolo wa walima maa minnu tun b'o baara kɛ u bɛ fɛ k'olu bɛɛ lajɛlen gɛn de nka min ye climatisation ta in ye k'u ka taa n'o ni fɛɛrɛ ye ko sabula a fana bɛ gazi min bɔ o fana bɛna na ni waati yɛlɛma ale kɔlɔlɔw ye yan'an ka bɔ magankaw fɛ yen an bɛ taa an ka cɛden fɛ yen n'o o ye Ibrahim Jawara ye ale kɔni Mina don wa Arafa don wa yɔrɔ Muzalifa don an ka jɛ ka ale lamɛn. tile 8 ma Saudiya ka jate la alhamdulilahi juin kalo tile 14 le 14 juin 2024 a k'a dɔn k'a fɔ Mali hijidenw an bɛɛ bɛ Mina nin waati na alhamdulilahi gouvernement ka ejidenw o privé ka ejidenw o bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Mina alhamdulilahi rabbil alamin an balima silamɛw hiji baara nin y'a daminɛlen alhamdulilahi nka an bɛ fɛ k'a dɔn bi Mina ale yɛrɛ yɔrɔ jumɛn ye mun de bɛ kɛ Mina an bɛ fɛ k'o dɔn alhamdulilahi an n'an ka sirifukɛ n'o ye Sharif Muhamadu Haidara Soso Haidara n'ale ye Golonna misiri alimami ye an y'a ɲininka Mina yɔrɔ jumɛn ye a ye min fɔ an ye o de ye nin ye. Mina yɛrɛ ye dugukolo ye folo de don folo min ni kuru bɛ k'a laminimini Mina ni Magancɛ sɛbɛnfɛn caman y'a kɛ kilo 6 ye kilo 6 o de bɛ yanni Magancɛ Mina min filɛ nin ye mun de y'a tɔgɔ da Mina ko caman b'a la kuma caman fɔra a la a fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye ko Ala subhanahu wa ta'ala fonserara nabilahi Ibrahima kan sabu ka da ka Ala subhanahu wa ta'ala ko k'a ka den kantigɛ Ala subhanahu wa ta'ala ye Ala jɛnani Ala subhanahu wa ta'ala ka kumakan ye o kuma na Ala subhanahu wa ta'ala fonserara ka ni saga ye saga min o bɛ kantigɛ seliba kalo tile 10 o tuma na o fonsereya min filɛ nin ye manna arabukan na manna o de fonsereya ye o tuma na dɔw ko k'a fɔ ko Mina tɔgɔ dara o de la kelen filanan fana dɔw ko Ala subhanahu wa ta'ala bɛna yafa min kɛ fonsereya ka jɔnw kan ni yafa ye ni yɔrɔ in na ko de y'a to yɔrɔ in tɔgɔ dara ko Mina o tuma na kuma caman fɔra Mina na Mina min filɛ nin ye i k'a dɔn k'a fɔ hiji bɛ daminɛ ale de la bi an ye ɲɔgɔn sɔrɔ Mina kɔnɔ yan nɔ Alakira sallallahu alaihi wa sallam a nana yan nɔ baara minnu bɛ yen nɔ ni Alakira sallallahu alaihi wa sallam n'a y'o kɛ yan nɔ o de ye ka seli fana seli yan ka lansara seli yan ka fitiri seli yan nɔ ka safo fana seli yan Alakira sallallahu alaihi wa sallam a ye fajiri fana a y'o fana seli yan ni ka sɔrɔ dugu jɛlen k'a kunda Arafa kan an fana b'o kelen de fana kɛ an nana yan nɔ an ye bɛ seli fana bɛ seli arakan 2 a tɛ fara ɲɔgɔn kan an b'o fɔ jama ye caman b'a fɔ ko ka seli fana ni lansara fara ɲɔgɔn kan Mina yan nɔ a tɛ kɛ i ka Mina sigi bɛɛ lajɛlen na i bɛ seli fana seli a dan ma ka lansara seli a dan ma ka fitiri seli a dan ma ka safo seli a dan ma mɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ kasuru ye a bɛɛ bɛ kɛ 2 ye fana kɛra fitiri ye o bɛ seli 3 la i n'a fɔ o bɛ cogoya min na ka kɔrɔ o tuma na an tɛna fajiri sɔrɔ yan nɔ ka d'a kan hijidenw bɛ bɔ yan nɔ pour que ka se ka Arafa sɔrɔ sini. An balima silamɛw Sharif Muhamadu Soso Haidara an tilara tuguni k'a ɲininka Mina bato jumɛn bɛ kɛ Mina yan nɔ an kan ka mun de kɛ Mina yan nɔ a ye min fana fɔ an ye o de ye nin ye. O tuma na yan nɔ baara minnu kan ka kɛ o ye seli ye ani ka fara Ala subhanahu wa ta'ala kosumani kan zikrulahi an kana ɲinɛ o kɔ cogo si la an ka Ala subhanahu wa ta'ala kosuma an seko damajira la an bɛ se ka zikiru fɛn fɛn kɛ min bɛ se kuranɛ kalan na i ka kuranɛ kalan min bɛ se ka dugawu min kɛ i k'o kɛ min bɛ se ka Ala sɔrɔ ni sira min ye i k'i jija o la o kɔfɛ fana i kɛlen kɔfɛ ka nin zikiru ninnu kɛ
a ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ i bɛ fɛn fɛn ɲini a fɛ diɲɛ ni lahara ala k'a bɛɛ nɔgɔya i ye ani ala k'a nɔgɔya i ka denbaya ye ala k'a nɔgɔya maliden bɛɛ lajɛlen ye. An balima silamɛw mina ko ɲɔgɔn tɛ a ma nɔgɔn mɔgɔw bɛ sɛgɛn yan kosɛbɛ kosɛbɛ ejidenw bɛ sɛgɛn yan kosɛbɛ kosɛbɛ sirifika ye min fɔ o la Sharif Muhamadu Soso Hayidara Golona Alimami an ka jɛ k'a lamɛn. Ko mina ma nɔgɔn fewu fewu hiji yɛrɛ gɛlɛya ye mina de mina i bɛ n'i yɛrɛ dɔn yan nɔ de minisiri dɔw b'an cɛla yan nɔ fa directeur baw b'an cɛla yan nɔ faama baw b'an cɛla yan nɔ dɔnnibaa baw b'an cɛla yan nka a bɛɛ de dalen don dacogonin kelen na matilanin kelen de dilen don a bɛɛ lajɛlen ma ni ala yɛrɛ cɛ maa dɔw bɛ yan nɔ o tɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na fewu fewu o tuma na o b'a yira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛ foyi ye ala de ye setigi ye ala de bɛ se fɛn bɛɛ lajɛlen la minasigi in a bɛ o yira an na n'o ye ka ala ɲɛsiranya a b'o don an dusukun na yɛrɛmajigin fana a b'o don an dusukun na. An balima silamɛw o tɛmɛnen kɔfɛ sirifikɛ ladilikan a y'a di hijidenw ma mina yan nɔ ka da kan mina ma nɔgɔ an bɛ mina yan nɔ bi jumadonya bɛɛ in na a ye ladilikan d'u ma a ye min fɔ o la o de ye nin ye. Ani fana an bɛ kangari da an ye nin wagati in na telefɔni ye tiɲɛni kɛ maa dɔw bɛ an bɛ dugawu jaabi kɛnɛ de kan an bɛ dugawu kɛ yɔrɔ de la ani dɔw ka telefɔni waati de ye ani ka jaw ta ka fili fiɲɛ fɛ ten nɔ yaasa a ka dɔn k'a fɔ ne bɛ hiji la tuma dɔ la a bɛ kɛ yɛrɛ yira ye i ka baara nafa tɛna y'a la o kumana i ka kow kɛ i ni ala jati cɛ i ka ŋaniya ɲuman ta i ni ala jati cɛ i ka baaraw k'ala cɛ ala subhanahu wa ta'ala ye o de ɲininen don an fɛ nin wagati la. Ayiwa alhamdulilayi an balima silamɛw an bɛ aw fo ni ka walimadɔn bi ye juma ye selibakalo tile 8 saudiya ka jate la alhamdulilayi ni an ye mina ni waati in na alhamdulilayi rabil alamin midi waati mali hijido gouvernement ka hijido an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mina alhamdulilayi rabil alamin bi ye selibakalo tile 8 ye sini inshallahu o ye arafa ye an bɛ taa arafa kɛnɛ kan o kuma bi mina sa maliyɛnw u b'a la ka dugawu don kɛ ala ka bato kelenw minɛ ala ka mali sabati ala ka mali banba ala ka mali jidi inshallah aw ni cɛw ni baraji aw balimakɛ don Ibrahim Jawara ka bɔ mina aw k'an bɛn waati wɛrɛ inshallahu wassalamu alaikum. Ko mina ka gɛlɛya o dɔ ye dumuniko ye min ye Jawarakɛ ye a ye min sɔrɔ dumuniko la an ka jɛ amara an ka o fana lajɛ maaw bɛ se k'a faamuya cogo min na hiji ta ale kɛnɛ ka magankaw olu fɛ yen. Alaikum salam. Alhamdulillah. An bɛ ka dumuni di silamɛw ma. Ala ka dumuni d'u ma. Alhamdulillah. Amin. Merci beaucoup. Alhamdulillah rabbil alamin. Tiɲɛ ala barika la an ɲuman sera min na donc dugawu bɛ fɔlɔ an ka jamana na an bɛ ala fo k'a barikada ka sɔli k'an kuntigi Mahamadu ka sallallahu alaihi wasallam kisi ni nɛɛma b'a ye donc an bɛ foli di ka dugawu kɛ Mali ye bɛɛ bɛ Mali situation dɔn bi an bɛ degun caman kɔnɔ a ma se an k'an da don détails bɛɛ la donc ala ka Mali sumaya ala ka ɲuman bɔ gɛlɛya jugu fɛn fɛn b'an kan ala ka bɛɛ ta ka bɔ malidenw kan donc sija ni kɛnɛya ala k'o di an yɛrɛ ma an nana hiji min na ala ka hiji minɛ ala ka kɛ kira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam ka hiji ye voilà an b'o dugawu de kɛ ka sija ni kɛnɛya d'an ma ka labanko ɲuman d'an ma ala ka hinɛ an ka forow bɛɛ lajɛlen na ala k'u dayɔrɔ sumaya ala k'an bɛ ka saraka b'u ye ka limaniya di an yɛrɛ ma ala k'an ɲɛ k'an ta d'o ma kɔnɔ. An ka Mali bɛɛ lahala min na a degulen don Mali degura bon an bɛ dugawu kɛ ala de ye dugawu jaabi b'a ye i y'a fɔ cogo min na mina ye dugawu minɛ yɔrɔ ye o tuma an bɛ dugawu kɛ ala k'a k'a ka ala kosɔn ka Mali bɔ a juguw bolo ka Mali kisi a juguw ma ka Mali lafiya ka malidenw lafiya ka hɛrɛ na ka hɛrɛ kɛ Mali ye ka hɛrɛ kɛ maliden bɛɛ lajɛlen ye minnu fana ye ala ye ɲinɛ hiji kɛ minnu gɛrɛsɛgɛ ye ala ka a hijiw minɛ ala k'a bɛɛ minɛ ala k'a bato bɛɛ minɛ ala ye yafa ma ye an sera min kɛ ko la an ma se min kɛ ko la ala de b'o dɔn ala ka yafa ma ko an tɛ dɔwɛrɛ a ka dalifɛnw kɔ an tɛ dɔwɛrɛ a ka jɔn kɔ a ka yafa ma a ka alaya kosɔn a k'o kɛ kira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam jaati kosɔn. Ala ka jamana jɔ ala ka fasoden ɲuman bila an kunna ala ka haminako bɛɛ la ɲɔgɔn na ala ka garisɛgɛw foni ala ka sini kɛnɛya di ala ka labanko ɲuman d'an ma ala ka batokɛlenw bɛɛ lajɛlen minɛ minnu ma kɛnɛ sɔrɔ ɲina san wɛrɛ ala ka bɛɛ lajɛlen nati. Ala ka hɛrɛ kɛ jamana ye ala ka jamana in kisi ala ka jamana in tanga ala ka jamana in bɔ ala ka jamana in kisi a jugu ma ala ka kɔrɔta ala ka hɛrɛ dɔ jamana in na ala ka jamana in kisi alhamdulillah. Bɛ ala fo ka barikada ala min sera ka anw choisi an kana ni
2024 agila no madam no laflo ka ala barkada mina e dubabu jano mbe anyini folo dubabu folo jamana tay kay jamana ala ka jamana kulusma ala ka doni fon banka bi ala ka taka bueno ala ka nyemgo son akli nyumana ala ka komgo fne son akli nyumana bala beki placido no bora mbe flana yemi o ya nga bamagato ani mɔgɔ minnu banana Mali bɛ situation min na bi vraiment ala ka yen sumaya o ye ala ka minnu mangɛnɛ minnu banana ala ka u bɛɛ kɛnɛya ala ka hɛrɛ ba kɛ Mali ala k'an kisi an bɛ kɛlɛ jugu ni degun mun tɔɔrɔ la ala k'a bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ an kan k'an kisi mɔgɔ jugu tɔɔrɔ ma ka faama ɲuman sugandi an kunna mɔgɔ min ka Mali ka hɛrɛ ka di mɔgɔ ye yarabi ala k'o sigi Mali kunna mise ala k'an kisi jugu tɔɔrɔ ma fali jugu ala k'an kisi u bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ayiwa alhamdulilayi an balima silamɛ an bɛ aw fo ka waliman dɔn maliyɛnw ye dugawu min kɛ mina sa o de ye nin ye alhamdulilayi rabil alamin o jumadoyaba in na juin kalo tile 14 le 14 juin seliba kalo tile 8 saudiya ka ji la alhamdulilayi an bɛ mina yan nɔ u ye dugawu min kɛ nin kɛnɛ in kan ala k'a minɛ jamana ye an bɛ aw fo ni ka waliman dɔn Mali ala k'a sabati Mali ala k'a banban Mali ala k'a jidi inshallah sini samedi an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an ka fa kɛnɛ kan inshallah aw balimakɛ don Ibrahim Jawara ka bɔ Mina wassalamu alaikum. An yɛrɛ b'i fo k'i wale ɲuman dɔn min ye hijikɛlaw ye ko ala ka hiji tɔ timɛko ɲuman di ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ma minnu sera ka taa hiji kɛnɛ kan an bɛ segin ka na sa Turki jamanakuntigi n'o ye Recep Tayyip Erdogan ye ale y'a jira k'a fɔ ko Nations Unies kɔni bɛ ka sɛbɛn min ta yaasa Palestine ale bɛ se ka kɛlɛ jɔ cogo min na k'o ye ko ɲɛnamaba ye ale yɛrɛ bɛna n'i sen don o senkɔrɔma don dɔ la o bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min ko nka k'o bɛ ka kɛ waati min ko alisa ko Israel kɔni bɛ ka bɔmu filiw ka to a bɛ ka bɔmu filiw ka ten ko min ye États-Unis ye ko n'a fɔ ko o ko in tɛ ka digi o la ko k'a sɔrɔ ko kojuguba dun de don min ye Turki jamanakuntigi ye k'u bɛ ka laɲini minnu kɛ ko yaasa ka se ka nin ko ninnu ban k'u k'a kɛ sɛbɛnnako ye a kana kɛ dalakuma ye Irakaw fɛ yen min ye tajibondon dɔ kɔni tasuma wulila yen o tasuma in kɔni maa 10 o de ni tora o ko in senfɛ u y'a jira sa k'a fɔ ko tasuma kɔni ye sapeur pompier olu kɔni nana yaasa u bɛ se ka tasuma in kunbɛn cogo min na tasuma in kɔni daminɛna yɔrɔ min na sa o ye u ka pétrole bɔyɔrɔ dɔ ye pétrole bɔyɔrɔ min sa ni ale bɛ dugu min na n'o ye Kurdistan ye ko waleya in bɛɛ lajɛlen kɛra ye kunnasini ko sufɛ k'a dugu jɛ kunun na ta kɔni k'a ye maaw kɛɲɛ kosɛbɛ o de la baarakɛla minnu kɔni tun bɛ pétrole bɔyɔrɔ in kɔnɔna na maa 10 o ni tora a la Gaza jɛnsɛnɛkɛ naani ale ka tɔn n'o o ɲɛsinnen don kɛnɛyako ma ale bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka taa dɛmɛ ta ka ɲɛsin denmisɛnnin 8,000 ɲɔgɔnna ma u y'a jira sa k'a fɔ ko olu kɔni waleya u bɛna olu kɛ minnu si bɛ san 5 la minnu bɛ yen n'olu joginnen don minnu bɛ yen n'olu kɔni ka baloko ka gɛlɛn kosɛbɛ ni degun seren don u ma u y'a jira k'a fɔ ko min ye 28 ɲɔgɔnna o bɛ yen bi denmisɛnninw na minnu bɛ fatu tile o tile OMS ko fɔ fɛɛrɛ ni dabali ka kɛ nin waleya ninnu olu bɛ se ka dɛmɛ a la cogo min na yaasa min ye bande Gaza kɔnɔna na basigi ale bɛ se ka na cogo min na Coupe d'Afrique n'o o ye CAF ale ka compétition belebeleba ye min kan ka kɛ Marokokaw fɛ n'o bɛna kɛ a 35nan ye ko o tirage au sort kan ka kɛ nin kalo kura tile 4 n'o ye juillet Johannesburgkaw fɛ yen télévision jabaranin min bɛ yen sisan n'a bɛ fɔ o ma ko sport african n'o ye sport ye ko a kan ka kɛ olu yɛrɛ de ka jabaraninso kɔnɔna na ko min ye waleya in ye k'a bɛna kɛ Côte d'Ivoire ndolati bannen kɔfɛ ko wa ko min ye jɛkulu ye sa k'olu bɛɛ lajɛlen bɛna dɔn jamana 48 o de semina na ye éliminatoire na éliminatoire min na kɔni bɛna to sera fo san 1 ɲɔgɔnna Maroc ale kelen pe dɔrɔn de ye jamana ye min kɔni bɛ se Coupe d'Afrique 2025 kɛnɛ kan n'ale tɛna na éliminatoire tan k'o kɔni na kɔni ko o dɔnnen don sabula o ye jatew kɛcogo ye centrale solaire min ka bon ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen ta ye a bɛ Irisilakaw Sinilakaw fɛ yen Sine province min bɛ dugu min bɛ sa n'u b'a fɔ ma ko Xinjiangkaw fɛ yen n'o ye Sine yɛrɛ kɔrɔnfɛ yan fan ye u y'a jira k'a fɔ ko nin kɔni yɔrɔ in sigilen don ye min ye hectare 2,000 o de kɔni bɛ u bolo kɛlen don ka min ye panneau solaire kɔni bila ye u kɛlen don ka courant min a kan ka courant min di sa o ye miliyari 300 kilowattheure de ye a b'o o de di min ye giga kɔni ye o ye 5 ye ka taa se fo min ye mega 1,000 ɲɔgɔnna ko o de don ko nin
ɲɔana kɔni tɛ fɔlɔ bibi na central solaire la min bɛ diɲɛ kɔnɔ chinois ko olu de y'a sigi sen kan ko n'i y'a ye a koorilen don k'a fɛrɛ k'a labɛn wa a bɛna na min di ko nin bɛ bɛn chinois ka usine de ma han soma nin tɛ taa maa ka so wa ko a ɲɔgɔn tɛ diɲɛ fan si fɛ bibi na hectare 2000 a bɛ o de sanfɛ ale ni a bonya n'a janya n'a fɛnw bɛɛ lajɛlen ko chinois kɛlen don k'u sɛbɛ don a ma ko baara in ko a kan ka kɛ bolofara 3 de ye bolofara belebeleba 3 min bɛna na Chine fan bɛɛ lajɛlen min ye u ka magoɲɛminɛn minnu kan ka taa don usine la ale ni mobili dilanyɔrɔw ni fɛn wɛrɛw la sa ko o bɛna na kɛ olu talan ye Modibo Mahawa Magalu ale ye sɛbɛn fa siri bɔlɔlɔ sira ale sanfɛ l'américain fɛ yen ko banki 63 olu de bɛ gɛlɛya kɔnɔna bi ko a dɔ bɛ ɲini ka na datugu min ye dollar wari kɔni ye miliyari 517 ko kɔni degun de bɛ u kan nin waati in na ko n'i y'a jateminɛ ko diɲɛ yɛlɛma min bɛ ka kɛ degun bɛ ka don diɲɛ kɔnɔ ko maaw kan k'u hakili to u yɛrɛ la ko sabula jamana wɛrɛw bɛ yen bi minnu kɛlen don ka wuli k'u jɔ ko dollar tɛna na kɛ kimɛlan ye diɲɛ kɔnɔ tuguni a bɛ fɔ min ma sa ko Brésil ale ni Chine ka taa fara Russie kan ani Inde k'olu kɔni kɛlen don k'o ko in sigi sen kan Afrique du Sud ko n'i y'o ta k'o lajɛ musaka mun bɛ olu bolo olu yɛrɛ b'a fɛ ka baara kɛ cogo min k'u ka sanu u ka dugu jukɔrɔfɛnw k'olu bɛɛ lajɛlen sanga fɛn wɛrɛ ma min tɛ dollar ye ko kɔlɔlɔntan tɛ ko don nataw la ko min bɛ se ka fɔ maaw ye n'i ka wari b'i bolo i ka sanu b'i bolo i ka marijane ni lulu ni pɛnfɛ b'i bolo i k'a mara cogo la min tɛ taa sanga diɲɛ taabolo kɔrɔ ma n'o o ye Américains ka dollar sanga n'a ye ko nɔn tɛ ko don nataw la k'a laban bɛ sɔn ka kɛ fɛn fu y'i bolo sabula diɲɛ bɛ ka yɛlɛma cogo min bankiw ni warimarasow ale ni wari kimɛyɔrɔw k'olu caman de bɛna falen don nataw olu kɔnɔna a mara an bɛ kunnafoniw jɔ yan n'Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 21 an na ɲɔgɔn sɔrɔ brève kɛnɛ kan kunnafoni telimanw k'olu di aw ma a k'an bɛn sɔɔni dɔrɔn